bisimilai an ka kunnafoni cɛma kɛnɛ kan bi an n'an balimakɛ Cam don an bɛna ɲininkali dɔw tɛnku a la k'a lase aw ma. Cam i ni ce. Ɲagale ka i fo ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa o diyara an ye. Cam an y'a mɛn kunun a yirala k'a fɔ an ka pankuru jigiyɔrɔ la ko an ye kɛlɛkɛminɛ dɔw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko sanfɛfɛnba 2 maa dɔw kɔni ye sama-samali kɛ o kuma kɔnɔna na sabula dɔw y'a yira k'a fɔ ko minɛnkɔrɔ don. Ayiwa an bɛ wagati min na bi kɛlɛ dun fana ɲagalen bɛ an fɛ yan nɔ. Ayiwa Mali mago bɛ ninnu na ni wagati Ɲagale i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na minɛnkɔrɔw dira an ka jamana ɲɛmɔgɔ transition ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Asimi Goyita ye. Minɛnkuraw taara k'a di an ka armée de l'air n'o ye an ka golomasirilen sanfɛ kɛlɛcɛbagaw minɛnkuraw taara ka d'olu ma min bɛ tali kɛ kosɛbɛ avion de chasse ani hélico de combat donc i b'a ye k'a fɔ ko o taara ka di u ma. Ɲagale fɛn min ye k'a fɔ ko a nafa bɛ an ka jamana nin waati in na a nafa belebeleba de bɛ yen nɔ parce que i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ dugumala la maintenant moyen matériel mana k'an bolo cogo o cogo dugumala la maintenant il faut que sanfɛla fana ka se k'a dafa n'o o ye appui aérien i b'a ye k'a fɔ ko sanni ninnu cɛ fɛn min ye hélico de combat ye olu tun bɛ an bolo mais olu fana bɛɛ n'u ka rayon d'action don u bɛɛ n'u ka kɛlɛ kɛcogow don bon kunun min nana fara kan maintenant o de ye avion de chasse yɛrɛ ye avion de chasse i b'a ye k'a fɔ ko ale ye pankuru ye min ni ale taayɔrɔ ka jan en même temps a ka teli ni avion de combat ninnu fana ye donc i b'a ye k'a fɔ ko nin ye renforcement de capacité de ye maintenant min taara ka ɲɛsin an ka golomasirilen tabagaw ma parce que i b'a ye k'a fɔ ko migi minnu don an bɛ se k'a fɔ ko u sen ka teli kosɛbɛ parce que an bɛ se k'a fɔ distance dɔw bɛ yen nɔ distance janba dɔw bɛ yen nɔ ni bolimafɛn tɔw bɛ se ka minnu kɛ heure kelen kɔnɔna la n'o ye dugumafɛnw ye ou bien heure 2 kɔnɔna la mais ale bɛ se ka olu dɔw kɛ minutes damadɔ kɔnɔna la a wulili ani a seli o yɔrɔ ninnu na ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko a caman na ni an ka kanw tora ka attaquer a bɛ se ka wuli joona joona base la ka wuli joona ka taa dɛmɛ don olu ma ka tila ka segin ka na fɛnɛ hali ni siga n'a ko fɛnɛ kɛra k'a fɔ ko maajugu dɔw bɛ munumunu sala yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka wuli joona ka taa o sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ ni bunteli kan ka kɛ a bɛ susuli fɛnɛ kɛ o la ka tila ka segin donc i b'a ye k'a fɔ ko o ye renforcement de capacité belebeleba ye min taara ka di an ka golomasirilen tabagaw ma an bɛ transition ɲɛmɔgɔw an b'o fo u y'o effort min kɛ mais sama-samali min i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na min bɛ ka kɛ a nɔfɛ ni dɔw b'a la ko minɛnkɔrɔ don ni dɔw b'a la k'a fɔ fana ko en tout cas kuma caman kɔni fɔra la sama-samali bɛ a la o sama-samali tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ nɔfɛ parce que Ɲagale tiɲɛ tɛ baden fɛn ye tiɲɛ ka kunna mais il faut le dire i b'a ye k'a fɔ ko depuis nin minɛnw ma na i b'a ye k'a fɔ ko réseau de propagande minnu bɛ yen nɔ n'o olu bɛ kow bɛɛ bayɛlɛma tɔgɔ ɲini ni walima maa dɔ la fasali kama i b'a ye k'a fɔ olu kun nana ka na maliyɛnw na espérer k'a fɔ ko fɛn min ye équipement de dernière génération ni o ye subahana mansin minnu kɛlɛkɛminɛn minnu dilanna laban laban ninnu na ni compétence fɔsɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u la u tun y'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko o kɛlɛkɛminɛnw ko Mali jamana ye o de san donc f'u bɛ taa ka taa photo caman bɛ yen u bɛ olu télécharger Google la ka olu photo bila page sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ ko maliyɛnw caman bɛ yen u ka kunnafoni diyɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ caman ye bɔlɔlɔ sira ye kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ caman fana radio sow ye i b'a ye a caman na fɛn bɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛ o fɛn kelen bɛ ta répéter radio fɛ o bɛ répéter télésow fana caman fɛ mais min b'a jira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛ de dernière génération kɛlɛkɛminɛ labanw ko olu de bɛ ka san bon ni mɔgɔw y'u sigi ni o jigiya ye k'a fɔ ko o santɔ don et que u tilala ka taa fɛn wɛrɛ ye min ni o tɛ kelen ye a caman na dɔw ka furugufurugu senfɛ a tɛ i n'a fɔ ko minnu sanna ko dernière génération tɛ ko a ma diya u ye mais u k'u sigilen don ka min makɔnɔ min fɔr'u ye n'a ma taa kɛ o ye mɔgɔ dɔw kɛtɔ ka u ka o furugufurugu kuma de fɔ u bɛ a ye k'a fɔ yɔrɔ ko minɛn dira an ka sɔrɔdasiw ma ko a ma diya maliyɛn dɔw ye alors que sɔrɔdasiw bɛ ka sa a ye bɛɛ tɔɔrɔ on l'a dit Mali armée tɛ société privée Mali armée ye maliyɛn bɛɛ de jɛ maliyɛn bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn min na o de ye fini golomasirilen tabagaw ye o de ye an ka armée donc jɛkulu tɛ se ka sigi k'a fɔ k'i bɛ armée la fasa ko ni maa min t'o jɛkulu kɔnɔna la k'e ye armée jugu ye walima k'e ye Mali jugu ye armée bɛ yen nɔ bɛɛ de kama parce que bɛɛ ka mɔgɔ de bɛ a la a bɛ ka baara kɛ bɛɛ la a bɛ ka bɛɛ lakana a bɛ ka jamana lakana donc k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw mana kuma dɔw fɔ waati la ko olu ta k'olu kɛ armée jugu ye Ɲagale moment donné f'an ka bɔ o kɔnɔna la parce que n'i y'a ye sama-sama cayara n'o tɛ depuis daminɛ la réseau de propagande n'olu tun y'a fɔ ko nin avion masina bɛna san a kuma tun tɛ caya mais olu ka tɔgɔ ɲini wari ɲini dɔ la fasali kama olu bɔra ka taa fɛnw fɔ fɛn min tɛ tiɲɛ ye et l'armée c'est une grande miette et ni communication fɔsɔn yɛrɛ Ɲagale ka kɛ ka an ka armée yɛrɛ la kori tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka armée yɛrɛ ma waati dɔ la parce que armée ka fɛn caman bɛ yen nɔ a ka ɲi sutura de kɔnɔna la a ka ɲi sutura kɔnɔna la a résultat de kan ka se ka mɔgɔw la bɔ a kalama k'a fɔ ko a ja nin bɛ yen nɔ ja nin nana ja nin bɛ ka kɛ
mais a kuma man kan tɛ ka kɔn ka kɛ ka sɔrɔ a waati yɛrɛ ma se walima ka sɔrɔ a kɛwalew yɛrɛ fana ma kɛ mais o mais a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye donc minnu b'a la k'a fɔ ko kuraw don kɔrɔlenw don minnu fana b'a la k'a fɔ ko hali ni kɔrɔlen tɛ minnu b'a la ko hali n'a bɛ pousser de k'a wuli a bɛɛ lajɛlen ye maliden ye a bɛɛ lajɛlen bɛ jamana in fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka finitigilakaw dɛmɛ mais a bɛɛ lajɛlen ni a ka hakilina fɔcogo de don a fɔcogo de ma kɛ kelen ye mais o tɛ maa kɛ fasoden ɲuman ye o tɛ maa kɛ fasoden jugu ye ɲagalen mɔgɔw kan ka min faamuya bakurubaya la minɛnkura minnu nana kunun n'o dira an ka golo ma sigilen tabagaw ma n'an b'an ka transition ɲɛmɔgɔw fo la kosɛbɛ caman nana caman bɛ ka na caman tora halisa u se ye fɛn o fɛn ye u k'o kɛ ɲagalen tɛ bɔ kuma la ni halisa n'an ma population wele parce que nafa tɛ minɛnkuraw sanni na ni population tɛ finitigilakaw dɛmɛ ni kunnafoni ye nafa tɛ minɛnkuraw sanni na ni population tɛ yen nɔ ka se ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baara la donc nafa tɛ minɛnw sanni na minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ k'a baara kɛ f'olu fana ka se ka bila condition de vie dɔ fana kɔnɔna la denbayatigiw de don u ka se ka bila lafiya dɔw kɔnɔna la u ka so hali n'u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u k'a bila u kunna hali n'u tora jamana ko la jamana hakili bɛ u ka denbaya la u k'a bila u kunna u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ kɛlɛ 12 la u kana jɔrɔ nansɔngɔko la u kana jɔrɔ den ka école ko la u kana jɔrɔ denbaya ka banako la ɲagalen c'est extrêmement important olu fɛnw fana ka kɛ donc halisa an bɛ transition ɲɛmɔgɔw fo k'a fɔ ko belebeleba kɛra halisa a tɔ tora caman ye u ka continue ka cɛsiri fɛ halisa walasa jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ cogo min na o de tun bɛ fɛ ɲagalen k'a lase kunun kɛlɛkɛminɛn kura minnu dira ayiwa an balimakɛ Thiam bɔra ka ɲɛfɔli k'an ye minɛn ninnu nacogo la hali bi n bɛ a segin ka kuma dɔw kan o de ye k'a fɔ bɛɛ de ye kelen ni maa dɔw bɛ yen nɔ i n'a sɔrɔ olu fa bɛ finitugu la soit u cɛw b'a la soit u balimakɛ b'a la a mana kɛ cogo cogo maliyɛn dɔw kɔni bɛ an ka finitugu ninnu na donc an bɛɛ lajɛlen b'u dɛmɛ k'an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ walasa an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu na cogoya min na ayiwa a ye kɔrɔfɔ min fana fɔ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔw ma an hakili la u bɛna o baara ninnu labaraya walasa finitugu u bɛ se ka lafiya u denbayaw bɛ se ka lafiya hali n'u tɛ yen nɔ sabula u caman bɛ yen nɔ u taara u ni de di an ka jamana ye an bɛɛ ye kelen wa an bɛ dugawu de kɛ ala ka mali in sumaya wa ala ka sebaya di an ka finitugu ma an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi kunnafoni cɛman ye k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛ an ka baro la